tiɲɛ bangena naam Muhamadu a fɔ a b'a ka maaba ninnu n'a ka boliw la wa min bɛ kanani kɛ kana tiɲɛ ma wa Muhamadu a f'u ye Ala o de ye kana masa ye kana tiɲɛ ma a fɔ mɔgɔ min bɛ kanda kɛ ka taa Ala ma n'o ye Ala ye o de ka kan sa dɛ tugu ka k'o ka yamarukanw na tari tugu bɛ kɛ maa de la min tɛ kandali kɛ fo n'a yɛrɛ kanana mun yɛrɛ donna aw ma sa cogo kelen jumɛn de don taakumuna n'aw bɛ kiiri tigɛ ayi kuranɛ banna o kuranɛ tilala pewu anw de bɛ k'a yɛlɛmɛ mais Ala y'a fɔ cogo min na a bi ten o de la Ala ko kira ma ko a bɛ kuranɛ kɔlɔsi kuranɛ kɔlɔsi la dɛ ka fara sagotigiw ni hakililatigiw ka bɛɛ ye ayaw yɛlɛmɛ k'a tɔnɔmi k'a kuru k'i da kan k'a bɛn i sago ma mais aya in tora a cogo la wa inna lahu lahafizun ne de ye kuranɛ in jigin wa ne Ala b'a kɔlɔsi kuranɛ kɔlɔsi la dɛ n'i y'a kala dɔrɔn i bɛ lafiya parce que i bɛ lafiya quoi i bɛ kitabu don o don i bɛ dɔ kala kitabu la don o don fa bɛ wuli la don o don i bɛ kitabu kura kala don o don fa dɔ bɛ wuli la mais n'i ye kuranɛ kala dɔrɔn i bɛ sin ka ye c'est fini wallahi Ala ko a fɔ ni ne Ala ko sumali ye ni kuranɛ ye dusukun hakili t'i sigi a bɛ sigi direct ni kuranɛ taara dɔrɔn dusukun a bɛ da a bɛ tiɲɛ dɔn parce que tu es prêt a fila dɔ la kelen kama i ma i ka taa n'i yɛrɛ ye jahanama kɔnɔ walima i ka alijinɛ sira ma ne jidayini don dɔwɛrɛ tɛ yen bilen nka u la sɔn caman bɛ yen fana olu tɛ nɔfɛtigiw kɛ foyi la zɔnnan fo n'a kɛra n y'a jigin ye dɛ an y'a jigin dɛ an ka morikɛ in n'a ye min fɔ wulibali don dɛ ninnu ko Ala ko ta a ye ninnu to yen sa nin y'anw karamɔgɔba ko ta an b'o bila ka mun minɛ nka ka sɔrɔ u yɛrɛ tugun tɛ foyi kɔ ila zɔnnan fo n'a kɛra n y'a jigin ye o tuma na o ye boli ko fana bi ten minnu fana bɛ boli bato la olu yɛrɛ tugulen tɛ foyi la fo n y'a jigin ila zɔnna fo n y'a jigin inna zɔnna a ko i k'a dɔn n y'a jigin a ti wasakɛ dɛ tiɲɛ kɔni na shay'an foyi la n y'a jigin ti wasakɛ tiɲɛ na foyi la n y'a jigin i y'a jigin cogo di peut-être mais a bɛ se ka kɛ a kana ko ye mana n y'a jigin kɔni ti foyi ta tiɲɛ na tiɲɛ ye tiɲɛ de ye o tuma na nin y'a jigin ko a bɛ an su ka kɛ dɔnni ɲinini kan ka Ala ka sariyaw dɔn ka Alakira sɔlɔlaahu alayhi wa salam ka sunaw dɔn ka silamɛya yɛrɛ taabolo dɔn finitigiw ka sira kan ko o de ka kusa i selijitatɔ i k'i kun kɛ cogo dɔ la k'a fɔ ne hakili la nin y'a ɲuman ye dɛ nin b'a ye la o tuma na inna zɔnna la yughni minal haqqi shay'an n'i tɛ min dɔn diinɛ na dɔrɔn o ɲininkali kɛ tuma na ani minnu tugura boliw kɔ n y'a jigin boli in n'an sɔrɔlen don lahara n y'a jigin nin boli in na nin ɲɛ ye n y'a jigin nin karamɔgɔ in kɔni y'an bila nin sira min kan nin ye nin bɛ Ala sɔrɔ mais i yɛrɛ bɛ ka siga la zone k'a fɔ tiɲɛ na a ko an ka nin min kɛ nin ye nin ma ɲi dɛ nka komi a ko an k'a kɛ o tuma na zone de b'i bolo voilà zone de b'i bolo i yɛrɛ dan t'a la fiyewu k'a dɔw ka ɲi naam parce que kuranɛ tafsiri ti kɛ bon yan yɔrɔ in yɛrɛ la fana sababu nuzul kuranɛ ti jɔ sababu nuzul kan o siyakul aya an y'o fɔ a ye ka kɔrɔ a bɛ se ka ɲɛ nin sababu nuzul peut-être a kɛra boliw de kan walima a kɛra bolitigi minnu bɛ mɔgɔw tromper ka tugu u kɔ n'o ye boli ɲɛmaabaw ye sababu nuzul bɛ se ka kɛ olu ye mais munna a ti kɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔ nkalontigɛlaw dɔw ye munna a ti kɛ jafanjiw fana ye munna siyako aya bi dɛsɛ k'o ta kuma ye nin de ye fo a k'a janto nin de la kuranɛ na sababu nuzulu bɛ yen siyakul aya bɛ yen
mana fo an k'an jato na n'i ye hadisaw lajɛ هناك يعني المقصد من الحديث وهناك المعنى الإجمالي أبي تندي هناك المقصد من الشيء إما أن تكون آية أو أن يكون حديثا أكمل فيدو ما تيجي نيورينا ما أتي داي أبي تمييلا فيكرا صلى الله عليه وسلم a ye saraka ko fɔ dɔ delila ka na ni nafolo caman ye k'a di gundo la caman ba a y'i dogo k'a di mais dɔ wulila kɛnɛ kan ka fɛn bɔ min da bi gundo la o ka ca o ye siɲɛ 100 mais a wulila k'a ta bɔ kɛnɛ kan k'a fɔra an ka saraka bɔ n ta filɛ o kɛra dɔrɔn bɛɛ sura min b'a di a fɛ min b'a di a fɛ min b'a di a mais o ye kira ɲininka kira ko ninnu fila bɛɛ ye fɛnba ye Ala bolo ko ni maa min ye saraka dogo ko dan t'o la ko nka ni maa min yɛrɛ y'a bange a k'o ye hɛrɛ da ye dɛ mais n'i y'a lajɛ sisan el maqsadu min al hadis hadisa in kan bɛ fɛn min ma yan mɔgɔ fila in dama don min y'a dogo ka kɛ ani min y'a bange mais yala a bɛ dan ye wa n'anw yɛrɛ ye saraka bɔ kɛnɛ k'a ti minɛ wa n'an y'an dogo k'a kɛ a ti minɛ wa kumana nin ko in dabɔra ninnu kama ani maa wɛrɛ ti don a la o tɛ kelen ye n'a sɔrɔla a faamuna lafzi la khususa sabab هكذا نعم وما كان هذا القرآن أكون القرآن ينقون مكة أن يفترى كو أبي بواتي لا تيك أفوق قالونا من دون الله ni ala ka jende ولكن ngasa تصديق الذي ni ye kuranɛ de a jingina fɛn jɛntigiyali kama بين يديه n'o bɛ kuranɛ yɛrɛ ɲɛda kɔrɔ وتفصيل الكتاب ani kitabu walanwalali لا ريب siga tɛ فيه kuranɛ na min rabbil alamin a bɔra dafɛnw dabama yɔrɔ a ko cogo di wa ma kana hazal qur'anu a ko nin kuranɛ ma kɛ abada an yuftara ko galon kuma do ko a fɔba y'a dila de ko ala do ka sɔrɔ ala tɛ min dunillahi ka sɔrɔ a ma kɛ ni ala ye ko kuranɛ t'o ye dɛ وما يتبع أكثرهم wa u la mɔgɔ caman ti tugu foyi nɔfɛ إلا ظنا fɔ n'a kɛra n y'a jigi dama ye إن الظن wa i k'a dɔn n y'a jigi fana لا يغني a ti wasa kɛ من الحق tiɲɛ kɔni na شيئا foyi ni na إن الله wa i k'a dɔn ala عليم ala dɔnniyalen bɛ بما ni fɛn bɛ ye yafaluna ni adamadenw b'o kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ adamaden fɛ ko ala b'a bɛɛ kalama wa a bɛ bɛɛ sara i ka kɛta la fana وما كان هذا القرآن nin kuranɛ ma kɛ أن يفترى ko a bɛ nkalontigiya من دون الله ala kɔfɛ ولكن nka sa تصديق الذي kuranɛ nana ka fɛn de tiɲɛtigiya بين يديه min bɛ alakira yɛrɛ ɲɛda kuranɛ ɲɛda kɔrɔ نعم wa tafsilal kitabi ani ka kitabu walanwala لا ريب siga tɛ فيه kuranɛ na rabbil alamin na dafɛnw dabama yɔrɔ a ko cogo di a ko walakin o do a نعم tasdiqa lezi bayna yadayhi ko kuranɛ nana ka tiɲɛtigiyali de kɛ fɛn na نعم bayna yadayhi fɛn min bɛ kuranɛ yɛrɛ ɲɛkun tilenna أيوة mana bayna yadayhi ye istiara de ye yan نعم parce que n'a fɔra bayna yadayhi o bɛ fɔ fɛn de ma min bila an bɛ e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ɔ nka a kan tɛ ɲɛkɔrɔta ma mais a kan bɛ min tɛmɛna dɔrɔn ni kuranɛ nana نعم o ye kitabu de ye n'a fɔra sisan ko kitabu dɔ jiginna ibrahima kan نعم hali n'a sɔrɔla ibrahima ni alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam n'olu cɛ ye 100 miliyɔn ye نعم
tant que kitabu dɔ jiginna Ibrahima kan ni kitabu dɔ jiginna Muhamadu yɛrɛ kan o tuma Ibrahima ka kitabu in bayina yadayhi parce que ale de bɔra ye ni nin nana hali n'a sɔrɔla kitabu caman caman nana tant que a kitabu bɛɛ bɔra Ala yɔrɔ a b'i n'a fɔ a bɛɛ ye kelen ye kumana o de ye tasdika lezi bayina yadayhi kana fɛn tiɲɛ tigiya min b'a a ɲɛkuntilenna k'a fɔ Tawureta ni Injila min tɛmɛna tiɲɛ yɛrɛw don nkalon t'u la fiyewu wa tafsilal kitabi ani kana kitabu walanwala nin ye haramu ye nin dagalen don a ye nin kɛ a kana nin kɛ farida ye nin ye sunna ye nin ye a ye taa nin fɛ a ye nin dabila o de ye wa tafsilal kitabi ani ka kitabu yɛrɛ walanwala baara kɛcogo la a kuma ka ca ala belebeleba ye nin de la rayba siga kɔni tɛ fihi kuranɛ na min rabbil alamin k'a fɔ a bɔra ala yɔrɔ siga t'o la dɛrɛ naam yalima yɛrɛ kafiriw bɛna fɔ ko Muhamadu yɛrɛ de ye kuranɛ bɔ a yɛrɛ la Muhamadu a fɔ n'a bɛ se ka kɛ ten a ye nasa kɛ ni suran dafalen dama ye misli kuranɛ bɔɲɔgɔnko la fasaha ni balaga la nka a ka wele fana kɛ n'a sera ka maa o maa wele ala kɔfɛ a y'o bɛɛ fara aw kan n'aw kɛra sadiqina ko a ye tiɲɛtigiw ye a ko cogo di am yaquluna iftarahu ko walima kafiru b'a fɔ ko kira yɛrɛ de b'i miiri ka nin kuma ninnu fɔ ko ala ko ten tuma bɛɛ a b'i miiri ka nin kuma ninnu fɔ ko ala ko ten ayiwa qul fa'tu bi suratin mislihi ko ni a bɛ se ka dilan mɔgɔ fɛ i yɛrɛ ma ko tuma na aw ka bɔ ɲɔgɔn ko suran kelen dama dilan tan dɛ o tuma na ka suran dilan mun na fil fasahati wal balagati o tuma na a k'o bɔ a yɛrɛ la wadu n'a yɛrɛw dɛsɛra a ye weleli kɛ man istata'tum ni maa o maa ni o b'a ka wele jaabi n'aw fanga b'o sɔrɔ a y'o bɛɛ fara a yɛrɛ kan min dunillahi ka sɔrɔ ala tɛ a ka kuranɛ dilan an k'a ye in kuntum sadiqina n'a sɔrɔla aw ta ye tiɲɛ ni kuranɛ ni ne Muhamadu de y'a dilan a ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka suran kelen dilan an k'a ye Muhamadu o kuma in to yen sa kafiriw ye nkalontigiyali de kɛ ni fɛn ye u ma sɔrɔli kɛ fɛn min yɛrɛ dɔnniya la wa a ko yɛrɛ a walanwalali ma di u ma c'est-à-dire u ma walanwalalen sɔrɔ ka ɲɛ a bɛ nin cogo in na mɔgɔw fana ye nkalontigiyali kɛ o ka kɔn Muhamadu e ka kafiriw ɲɛ nka i muɲu i ka filɛli kɛ sa cogo jumɛn don zalimina tɔɲɔnikɛlaw labanna cogo di u labanko man ɲɛ ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye o tuma na bal kazzabu bima lam yuhitu bihi ilman o do ilmihi do wa o tuma na fɛn min n'u ma dɔnniya sɔrɔ u y'o nkalontigiya u ma kuranɛ de dɔn n'u kun y'a dɔn u t'a fɔ ko kira y'a dilan u t'o fɔ fiyewu wa i k'a dɔn fana a walanwalali yɛrɛ de m'u sɔrɔ wa'idu minnu b'a la akibatu ma fihi minal wa'id k'a fɔ n'a bana nin na a bɛna laban cogo min na u m'o bɛɛ sɔrɔ u tɛgɛ kɔnɔ ka ɲɛ u tɛ u ti kuranɛ sɔsɔ a bɛ nin cogo kelen de la Muhamadu a ka n'i tɔɔrɔ dɛ kira minnu tɛmɛna ka kɔn i ɲɛ olu fana mandenw ye nkalontigiyali kɛ o cogo kelen la o nka e k'a lajɛ bɛ nin o mandenw minnu y'olu sɔsɔ tɔɲɔnikɛlaw labanna cogo di mana a fɔ Makanka yɛrɛ ye k'u kɔlɔsi dɛ wa ma hiya ani zalimina k'u kɔlɔsi na mɔgɔ bɛ Makanka ninnu na o dan bɛ kuranɛ na o bɛna limaniya ko a bɛ ala ka dɔnniya la ko maa bɛ kafiri ninnu na ko o dɔw bɛna sɔn naam maa b'u la ala ka dɔnniya la olu kɔni tɛ limaniya kun bihi ni kuranɛ
Warabuka. Muhammadu imma A'lamu. ala bi dɔnniya ko yi bil mufsidina a bɛ tiɲɛnikɛlaw dɔn ala bɛ tiɲɛnikɛlaw dɔn Muhammadu u to yen naam nin bɛɛ bɛ kɛ ka kira hakili sigi k'a lafiya naam tasiliya don naam Wa in kazzabuka. Muhammadu ni kafiriw y'i nkalontigiya Faqul. a fɔ Li amali. ne kungo ye n ta ye Walakum amalukum. aw yɛrɛ kungo y'aw ta ye Antum. aw tigitigi Bari'una. aw bolo kolen don k'a jɛ Mimma. ka bɔ fɛn kɔni na a amalu ne Muhammadu y'o min kɛ Wa ana. ne Muhammadu Bari'un. ne tɛgɛ ko n bɛ ka jɛ Mimma. ka bɔ fɛn kɔni na taamalu na n'a yɛrɛw bɛ ka ko kɛ yasa a ko cogo di wa in kɛ zabu ka Muhammadu n'u ye kɛ nkalontigɛla ye bi a f'u ye li amali ne ka baara ye n kungo ye a ko ne ye kuranɛ nkalonti dilan n yɛrɛ ye ko ala ko ten ka sɔrɔ ala m'a fɔ n'o ye tiɲɛ ye li amali ne ka o baara jugu in ne bɛ sara n'o de ye wa a yɛrɛw bɛ sara n'a ka baara de ye Antum bari'una mimma a'mal. ne Muhammadu bi kojugu min kɛ o foyi tɛ se aw ma Wa ana bari'un. wa ne yɛrɛ Muhammadu bari wulen don ka bɔ fɛn na aw bɛ baara jugu min kɛ o foyi tɛ se ne yɛrɛ Muhammadu ma o tuma na an ka tɛmɛ baara fɛ naam Wa minhum man maa b'u la kun yastami'una ilayka. u b'u tulo fila wuli ka sin e ma Afa anta a fɔ e Muhammadu tusmi'u summa e bɛ se ka tulo gwere kɛ ka mɛnni kɛ wa walau kanu la yaqiluna. tulo gere min hakili yɛrɛ t'a la fiyewu i tulo gerennen don o ye tiɲɛ ye nka n'i ko i pɛrɛnna tulo gere dɔw fɛ u b'a mɛn nka tulo gere min fana ni hakili b'u la n'i pɛrɛnna n'u m'a mɛn ko na ye a m'a mɛn i b'a kɛ tan a bɛ na mɛ ni hakili tɛ tulo gere min na dun o kɔrɔ ye Muhammadu hɛrɛ k'i yɛrɛ kan nin tulo ninnu gerenna yɔrɔ min na a yɔrɔ ka jan tulo gerennen don hakili tɛ yen o kɔrɔ ye n b'u jeni de naam Wa minhum man maa yɛrɛ b'u la yanzuru ilayka. o ɲɛ coro n b'e la kalakala Afa anta tahdil umya a fɔ e bɛ se ka fiɲɛ dɔ bilasira wa walau kanu la yubsiruna. fiɲɛ dɔ yɛrɛ min tɛ taa fan si dɔn o fana ka gɛlɛn dɛ fiɲɛ dɔ kɔni i bɛ se k'a bilasira u b'a fɔ cɛw na i kini fɛ dɔɔni n'i kini fɛ i tilen ka na i sen kɔrɔta i bɛna yɛlɛ tin di kan mɛ fiɲɛ dɔ yɛrɛ min la yubsiruna yeli yɛrɛ hakili t'u la i b'o bilasira cogo di o kɔrɔ ye i tɛ se ka maa waaju ka kɛ ala fɛ mɔgɔ min halakira kuma yɛrɛ kɔrɔ ye nin de ye naam